tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musaka se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye parier no so jo ton o kuma la samba flani mugan anan to seben ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito seben awle anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala a wo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o be ka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala kasangani chrétien dine tigrama ka songalo okumu konnay anga jamana france fanga nyama colonel Assimi Goïta ale koni balu fendo koni di chrétien dine tigrama ma anga jamana kono Miss URTM 2024 kasangani juma don temeni o baraw koni kunchera ayira ka fo malibe musomi koni chekandi musobe ale de koni Maimuna Keita ko amena sega yere potugudi walma baro mena sega ski singa chugudi minisma takale kofe ode kam hanga jamana gouvernement maw oluni femi organisation internationale yibje kuluma wi olude koni sikike sibirite mene mi keneka anga jamana ministry minyeshino na ko malera kumbi amun sogolino anana wakati na maliko ka maliko no funi bololo sirofe au bela jira leni nyatuma au bismillah ka bikuno funi okeneka kabini minisma ko ni taraka banga jamana ko nala madobe uyere nyininga ube afo ko akoko ni minake chukudi minisma takale ko fe kasangani ore ko ni okum ko nay anga jamana gouvernement mo fo gatarasi organisation internationale toma olu ko ni la jege mi kera alamsado temenina akeneka anga jamana minismi ko ni nyeshino anga jamana ko kan kuma alikumbe akeneka siki kunte dore ka hakilla siki ani kanye folike mauyi chugo yamina domi koni italien tulu kada faso koni ka tamasere olula kasangani o kontemeni mauye uyere nyininga femi karo ka faso ka tamasere mu fewnelu ube nafa jumenya ube labara chogo ya jumendila ore koni kama sigido koni tara mi koni mina kerenkere ka sega nyininga li nunu be jabi mi mina ke anga jamana faba konna la fata annani bela jirani fe baramunu koni mina damine marsikalo klinani katabla marsikalo klitana Miss ORTM 2024 ni Obaro Bela Jaralin Kunchera Jumado Temenina Minke la Centre International de Conférence de Bamako la CICB konna la hakoni yera femi kalo ka fo kandidati numéro ta ani nanani alera koni kumeka Bamako représenter hatoko Maimuna Keita alere koni taraka kenyina Missy ORTM ni okoni Mali Missy o koni femi Maimuna Keita koni ale shibite jo samuga ani wolonvla bonyanko la hakoni chokunda mabiti jo 1m88 bonyankula kilo biolonvla ode aliye Maimuna Keita feme karo ka fo maîtriser konme ale bolo gestion d'entreprise la akelen koni ko fe Bamako Missy walma Mali Missy koni Miss URTM 2024 la akoni se fa wari million fla de boyanko tarakati ama Foire agrobusiness du Brésil ni abefomako agro show kasangani ukoni nyinata bara ukoni la nyana mali cabinet Sesam Sar ale koni kuna funia da faso den kirigla na bela jarale ka ko nyinata bara ukoni na damne avril kalo kle muga ani wolonvla katabla me kalo kle woro la samba fla ani muga ani nani ni koni si fe me cabinet Sesam Sar aya ira ka foko ni misake sababu ni wala sa anga jamana koni misake sani feruke anga jamana ani ni femi karo ka fo ni jamana bayni ñogo chela la ni ukoni abi foko puissance agro industrie
n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya a ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagado ale ka nɛgɛjuru sira Congo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a to suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔne da. I n'a fɔ an b'a wagati kɔnɔna la cogoya min na kerecɛntina tigilama olu kɔni sunkalo daminɛ kabini février kalo tile 14 tɛmɛni o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni ye balofɛn dɔw kɔni di kerecɛntina tigilamaw kɔni ma min kɔni bɛ tali kɛ malo la fo ka taa se tulu bidɔn caman min kɔni bɛ tali kɛ malo tɔniw na fo ka taa se tulu bidɔn caman ani fɛn min ka dɔn ka fɔ pati alimentaire olu ni a ɲɔgɔnna caman olu kɔni ma. Kɛnɛ ka an ka jamana diinɛ minisiri ani an ka ladalako minisiri ni o ye Dr Mahamadu Kone ale kun bɛ kɛnɛ kan. Kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya nɛrɛ kɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ banbaganciw kɔni ye binkani wale ta ka ɲɛsin cɛ dɔ kɔni ma min ni ale tɔgɔ kɔni tun bɛ wele ko Buba a kɛra wagati min na o y'a sɔrɔ a n'a den kɔni don u ye cɛ in kɔni faga fɔ a yɛrɛ ka so kɔni ɲɛma ni a den kɔni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min kɔni tun ye cɛmanni n'a si bɛ sanfɛla bɔ yan kɔlɔ u ye cɛ faga a bolofɛn kɔni nɔfɛ nin kɛra waleya cɛjugu ani kamanaganko. An bɛ wagati min na an ka jamana kalanko kɛlen bɛ kamanaganko ba ye kɛrɛnkɛrɛnnen la sanfɛ kalandenw ni o ye universitaire olu kɔni n'i ye a taga lajɛ sɛbɛn maa minnu kɔni somaw ye olu bɛ taa u tɔgɔ sɛbɛn kɛnyɛrɛ ye lakɔlisow la ni o ye université privée ye a se yɛrɛ kɔni tɛ minnu somaw fana ye olu b'u ka bourses de ta ka se ka taa université privée kɔni kɛ cogoya min na aw la dɔw la bourse yɛrɛ dɔw fana kɔni dɔw b'u ta sɔrɔ a wagati la nka dɔw bɛ mɛn ka sɔrɔ u ma ɲɛ sɔrɔ u taw la nin ye kamanaganko ba ye o de kama fɛn min ka dɔn ka fɔ sanfɛ kalanden lakɔliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wele kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ walasa gouvernement ka université minnu bɛ yen ni o ye université publique kɔni kalan kɔni bɛ se ka na cogoya min na normal la. Adama Samaseku ni ale tun ye an ka jamana kalanko minisiri kɔrɔ ye wa o kɔfɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ langue nationale o directeur kɔrɔ kun ye ale ye wa wagati laban in kɔni na ale kɔni taara ka kɛ comité de pilotage dialogue intermalien o kɔni porte-parole kunnafoniyaw ye a yira ka fɔ ko ala y'ale ka kalifaw minɛ a la jumadon tɛmɛnen na février kalo tile 23 san 2024 an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya Adama Samaseku ye. An bɛ taa Bafulabe kaw fɛ yen nɔ nin wagati in na ka sanga ni kuluntigɛla dɔw kɔni don ni kulun kɔnɔ walasa ka se ka kulun tigɛ ka taa ba fan dɔ in kɔni fɛ cɛ dɔ kɔni tun bɛ kulun kɔnɔna la ni ale y'i ban k'a ka moto kɔni ka batigɛ wari sara min kɛra sababu ye ani kulunbolila kɔni ka parantikɛ kɔni bilala ɲɔgɔn na min laban yɛrɛ a ye o kɔni sɔgɔ muru la a kɛlen kɔfɛ ka nin waleya in kɛ a kɔni bolila ale bolila min kɛ ale ma sɔrɔ nka a tagamaɲɔgɔn kɔni sɔrɔla ni ale minɛla ka taa fanga tigilamaaw ka bolo kan maa joginɛ yɛrɛ kɔni taara joona ka Bafulabe dɔgɔtɔrɔso olu sɛgɛrɛ. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso ni wagati in na kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun furacɛ in kɔnɔna la karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni wuli ka jɔ caman kɛ walasa u kɔni bɛ se ka maa caman kɔni bɔnɛ ani na cogoya min na nka ka sabu kɛ finitigilakaw kɔni ka wuli ka jɔ ani fasoden minnu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka u nin di walasa ka se ka finitigilamaw dɛmɛ faso kɔni lakarali la u sera ka dankari kɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔ caman na karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni ye binkani wale ta ka ɲɛsin nin kɔni senfɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ kerecɛn maa 15 bɔyanko olu de kɔni bɔnɛna u ni na maa 2 olu jogina ni waleya in kɔni kɛra kunungo kari Burkinakaw olu fɛ yen nɔ. Ni wagati na Ameriki jamana maaw ka ambasadi min Mali kɔnɔna la olu ka cidenkulu maa dɔw kɔni wulila minnu kɔni bisimilayi la semga olu maaw olu fɛ Madame Rachina S. Kororem n'ale kɔni tun kɛlen don ka jɛkulu kɔni ɲɛ minɛ olu kɔni bisimilayi la alamisa don février kalo tile 23 san 2024 an ka jamana chef d'état major kɔni fɛ ni ale ye Umaru Jara ye
sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka jamana fila in kɔni baaraɲɔgɔnya ani a jɛɲɔgɔnya sinsintogoya min na. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan kɛrɛnkɛrɛnnen la sinfili ale ni bolofili okumu kɔnɔna la o bolofara min kɔni bɛ ni an ko ma ko aikido ni wagati kofɔlen in kɔnɔna la fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ fédération malienne d'aikido ni o ye FEMA ye olu kɔni tɔgɔla siège kɔni dayɛlɛla min kɛra fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ sibiri don février kalo tile 24 min kɔni dagalen don Kalabankɔrɔ Ngolobugu ka olu fɛ centre yɛrɛ kɔni tɔgɔ dala ko centre sportif du soleil levant ɲɛnajɛ min kɛnɛ kan maître Cheick Traoré ni ale si bɛ san 84 bɔ yan ko la bi n'ale kɔni kɛra maa fɔlɔfɔlɔw dɔ kɔni ye minnu kɔni ye fɛn bɛ ka dɔn k'a fɔ aikido kɛli daminɛ an ka jamana kɔnɔna la o de kama walasa ka se ka bonyamasegin kɛ a ye. Ni ne bɛ dansigi ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la ni ne bɛ dansigi bi kunnafoniyaw la aw ka mɛsiri ni Ala ma basi kɛ ni aw la.